cɛ bɛ a kɛyɔrɔ place la kɛ ne de jɔlen du fɛn bɛɛ ne bɛ n da ɲɛfɛ bi wa ne bɛ n da fɛ sini. Jalo n'o kɛra o y'a bɛɛ ka sabali sa Jalo sabali. Jalo e fitiri wale i ma nasɔngɔ min bɔ n bɛ n sɛgɛn ni wɔsi kɛ ka taa n ka duguni ɲini ka na ka n'a sigi. I t'i ka molobaliya kun tɛmɛ ka bɔ n kan e bɛ taa ne lebu dɔrɔmɛ 260 de kama n'i man ka wari di yan n b'i gifler k'i pointer k'i bila f'a fɛ sisan. I cɛ de y'a di ne ma i cɛ de ko ko ne ka wari fɛn ta a ma s'o ma i jɔ. Sira kɛra cogo di? Walayi ne nimisali ba de filɛ nin sisan. E ma nimisa ka sɔrɔ e ma kɔnɔ ta o e kɛlen ka kɔnɔ ta k'e nimisara. A sabali sa mɔgɔ Jalo bɛ ne faga bi koyi ni Jalo sera ne ɲɛ so. Aledu imai wani ya siga ni ya boto ye jangaraboya kɛ yɔrɔ dɔ lata n b'a fɔ n ko furumuso i cɛ mana bɔ i kana bɔ i bɛ to min i bɛ sa dɔrɔn i bɛ taa jahanama kɔnɔ nka n t'e sɔrɔ so. Kamu Jalo mun kɛra mun y'i sɔrɔ e k'i yɛlɛma tan ne bɛ ne kɛ o tuma Jalo mun kɛra o tuma na fa de bɛ fɛ ka wuli ne la walima e bɛ ka ne traumatiser cogo di ne bɛ e kare kɔnɔ sisan Jalo i tɛ sabali ka ne ye kare kɔnɔ e kun tɛ bolila sisan kanu fo fini bilenman b'i la n bɔra ka mun to i la Jalo depuis e bɔra ne ma bɔ da fɛ ne yɛrɛ kun dalen don sunɔgɔ la n wulila sisan ko n bɛ ka sigi yanni i bɛ na a ka haramu depuis e bɔra ne ma bɔ kɛnɛ ma kanu sunɔgɔ ɲɛ bɛ kun ne wulila a mɛnna dɔɔni ko ne ka premier mɔna na i ɲɛ donc e tun bɛ e tɛ de sigi ne y'a tɛ sigi kɛ premier yɛrɛ mɔna yɛrɛ n ko n b'o bila ɲɛ yanni i bɛ na non sitanɛ bɛ don mɔgɔ la sigiyɔrɔ da ni m'i hakili sigi de ni sigiyɔrɔ tɛ sitanɛ bɛ don mɔgɔ la a ma mun kɛ n denmisɛnnin na ma n si kɔrɔbalen n ayi sitanɛ ka baara de don sinon furumuso yɛrɛ ma kan tɛ ka bɔ ka sɔrɔ i m'i sara i cɛ la e ma ye kuma dɔ la n'i bɛ sira ba kan i b'a ye ji ba bɛ k'i ɲɛ ma ba bɛ kɛ yen nɔ i bɛ boli k'i bɛ t'i ko ba la i b'a sɔrɔ ba taara ɲɛfɛ a bɛ kɛ mɔgɔ la mais Jalo est-ce que e ta tɔ tɛ keleya ye ayi a bɛ kɛ mɔgɔ la ni m'i hakili sigi nin tɛ ko ye dɛ Comment? Kabu, kɔri baasi la? I b'a kan? Ko ka? Aw bɛ yen? Est-ce que a sera sigili ma? Ci ka teli dɔɔni. I b'a kan? Walayi baasi a kɛra tile fila. O kɛra tiɲɛ don. Baarako in a ɲɛ sɔrɔ la? Oui, a ɲɛ sɔrɔ. I tɛ premier de ko don. ayi t'e to n dusu ka silen don fɔlɔ. Jalo te min ka. ayi n dusu ka sebagatɔ tɛ se ka te min. N'a fɔra mɔgɔ nisɔndiyalen ka te wuli ka bila ɲɛ k'e tɛ se k'o min. Ne ba mais n'a fɔra ko ni cɛkɔrɔbatɔ ni den filɛ ka taa n dɔgɔya kɛnɛ ma cɛ n'a tɛ se ka kun dusu fɛ quoi bi ne kun b'a miiri ala ma k'a fɔ ko n'i ye fagali kɛ dɔrɔn k'i b'i si kɛ kaso la ne kun bɛna fagali kɛ. Cogo di Jalo? a ye kun bɛ waliden dɔ bɔnɛ a nin na. E kɔni t'a fɛ ko e cɛkɔrɔba ni denmisɛnnin de bɛ taa bila kɛnɛ ma ko fo ka kɛ siɲɛ ta ye. ko ne de taara
Mumina ta mazon goro barake ne boto manga kursi ni nalke elawa oh mumita mazon goro barake wala sa ni war don soro mo go juru mesugo sara chuga amna e mazon dem sonu de tu joni maw ah utaba ma fane mazon goro bayde ka tu joni ma ka foko ko ne jaleno ko ne fasale ko ni ne brigita do ko ne besa e nala choke mone kan eni ala na kirete jado ya chen fokui ni mo gomia e ka foke ke ka atoko mine muru yake jalo amano e sanji mere mine muru ya market to mani mine tugo iya kirisigi ere ma dedika mo songoro barake je wona le gay na be na foke be findo ke be tagoto sege mo ne sranya do sa sege na baradu mo maloko be la jalo e ma mo bote ma fogo jurman tigi na ya e ma foko te che ha oh chega durube la jalo abina ma chao jati ne du ya fode biya che karale ka na do du ngona no wallahi jalo ka haramu ya chega durube ila imso de ne ya ijane ka fode go chega durube ila jalo me solution be ka me chega juru sara ni dugone na ni suyi duga ko bugala no golem tal o me wanti ni bulu chego kale ka juru te to yifolo ha kale kawa juru te to ko na ni ne ka bi ne fa ko we ko ni ga juru sara ne du nga pension flene ote bereni ni nana ka fenta ka bola dro iba ateke foyi o me jalo e ani simanta e ake muni ne ake mun chuko ya ma ke ga nyegen jwa ha ku ba la ga fait comment dirais-je lu va frustrer do mata mobile vunga ka nyanga ko bien ne trashima ni nega do de tay no simanto ne ake mun fora jalo o ti se ka nyegen jo aka cha nyegen ma ere ka pazo e joli sa e ka pazo e joli ko da de ya kan passion ni dafe me jale bi ka pazo ta woro foite do awari ta woro foite do la moloni famun metadu fibe sana do e kana tani ni te frigo kura ngo be bora passion wardila ne balba ke de ka frigo sane yasa joni kata mi passe bo ne ma kata mi passe bo kan na kemo woro okay me wora andi ko kono go dima jalo ne bo dima ada rebe ne ga glace de mangu fere ne ko fe go warta damola me na quran joni jalo quran sara jalo quran sara an flabe de ba sara an flabe de ba sara ne mana jalo dabara ya fana je wala ne dusu be toro pembe na laje ale ko ngato ga yala ne dabara ya fana ni dusu be toro ni lo wara ya fana ni so tina jadi klara tegem klara ne amu bila jalo klega na neti tawroshi furu sabara kya mo be tete tawroshi wala jalo teta furu guta awato suka ko su foto ko ni suma ko neti tawroshi wala mata wala ntedu jalo ala imai keto na bargaro do idena bargaro do mamila ayate furu sama ko ka mo bila ba ko jalo wala imo jalo ato suka ko be ato suka ko suka ko denna amakena go time lo ko na wa titala ni timu la wa tin na be jige wa tin la jalo ya ni ko bole no akoro ni bora we nyana woro nyana turu yara de wala we nyana turu voilà comme anyana bora ne kun wa bioro mi minila o wari yere be ma se ga do ala bile be ma se ga tala bile wari yere totora wa mo andure mo mino dimanche ngele ango boala ya fanya koro j'espère que go mako kalo fla ki be na ni wari non ni ala sunama abika ke tura kalo fla mena na to do wa bisa wandure na ala sunama suno ne mo go waru le fara nyonga kalo saba bare wari
ye maro i dalen no ma deliga tigɛ non ma deliga tigɛ ni ala sɔnna ma tigɛ na tɛ bɔ ala mais jija ka bɔ sira fɛ o fana bɛ diɲɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ ni ala sɔnna ma ma bɔ sira fɛ y'a mɛn merci beaucoup ni ye baara in kɔni sɔrɔ dɔrɔn ni ala sɔnna ma n yɛrɛ bɛ sɔn ka intérêt dɔ d'i ma n bɛ bonisi dɔ k'a la ala sɔnna a ye denmisɛnnin sɛbɛn koyi i b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni a bɛ ne yɛrɛ y'a fɔ muso ɲɛna n ko bɛ ka taa wari minɛ fo dugu kɔnɔ n bɛ ka taa minɛ mɔgɔba dɔ la mais ma dɔn bi ni wari nasugu i bɛ nin sɔrɔ jɔn bolo n'i ka danaya mɔgɔ tɛ bon o de kama n ye tilen ka na i fɛ yen nɔ barisa an bɛɛ tun bɛ sigida kelen na depuis a bɛ cogoya min na wari in ta ka di ma sinon wari de faralen don ɲɔgɔn non ni ala sɔnna danaya tɛ tiɲɛ i ni ce ni baraji ma frère merci mais i hakili to a la ni ala sɔnna ni ala sɔnna ma ni bɔra ko in kɔni n'a ba sigira dɔrɔn o y'a bannen wari b'a la yɛrɛ de inchallah merci beaucoup ami frère merci on fait comme ça merci en tout cas ani baara cɛ kɔrɔ yɛrɛ sɛgɛnna ka nin baara ko in na dɛ ala ka nin kɛ nin ɲɛnabɔlen ye sinon jamana in bɛ cogo min ni ti baara la a ma nɔgɔn dɛ mais n'ala sɔnna ma nin bɛ sɔn ka ɲɛnabɔ n'a sera ka na ne yɛrɛ ka wari ɲini ma parce que wariko filɛ danaya kɔni wariko de bɛ danaya bɛɛ tiɲɛ ni nin sera ka bɔ a sira fɛ a bɛ ɲɛ toro Jalo. Nam. Meta sugula kana. Ha? Meta sugula kana. Meta sugula kana. Awo. Wari bi kuma. Wari ma dafa. Na sama to juli. Na sama to juli kemen bi ulum flagi. Kemen dul. Kemen bi ulum fla. Mna nan jumana ke. Yasa. Oh, yasa kemen bi ulum fla. Daba binan nasa ya sugo binan nasa. Ila tulu najin sandura bana. Jaba binan na. Oh. Hey. Jalo ye kabakwe. Jaba kulo kile ne be banga ya sama. Ay jaba kulo kile otmana sigida be de do. Ne fla dron neta. Jalo la jega do faraga sa. Bitasa ide gure bitara ni na shawara yana. Men de gure ke men biolon fla la to godi. He, muso nyuma kan yi ta suturali. Ni mo me te wole wole ke. Anda wo ngiga jikala ka ko kala kana bla horodu. Me arama de gole tayra muso ni ko giba sama. Oh, to ni na bo. Dara ko yera ba bo dara ko mai na bo. Daraga masigire. Ha? Daragati. Daraga. Ay. No, bashite. Ta. Ne mu ye jalo. Ni ne ga frad. Jalo ere. Ni tu isa. Buga fina ko yo furudi frade do. Ni furudi frade ta sane. Ni kono flen ne boleno. O de kilo no ga funu. Me jalo nte kono tugo ade ali furudi frade nte mo gola. Tuta. Nte kono tugo ta sugula ban. Ta sugula. Ifena sa. Ni boleno tro. Wallahi ni yeli yira la dɔrɔn a bɛ n fa a b'a dun ɲɛ jugu denba n'ala ye cɛ sɔn muso miyɛtɔ la dɔrɔn i m'a ye i bɛ fasa de cɛ kɔgɔ yɛrɛ t'a la non kɔgɔ taga Allah ne yɛrɛ ɲinɛna n ka nasɔngɔ kɔ so ka bɔ sugu taga kama ka ɲinɛ nasɔngɔ kɔ i to ka segin ka to ka di Jalo ye sa Jalo b'a ta tile ka taa n ka wari ta Allo? Ah, Segu Tijugu wara. Cɛ n ka cɛ ni fama Segu kɔni i ko ten k'i bɛ belebeleba fɛ yen sama Segu problème t'a la i bɛ n ka foli f'u ye a diyara n ye kojugu n ka cɛ foli diyara n ye
Ok, merci beaucoup. On est ensemble. Problème fouille là. Non, bon, madame, comme il a le bois, il a la sonava. Ok, quand même. Ah, négatif. Minata mabu alsa. Et depuis dubu jera fuk majme alsa minata be nyega wono ne bura. Minata. Minata. Masa. Minata. Konta je club ne go wele kana. Ibina ngulo seme fara. Ere ne tokoda. Ni ka wuli kan labe kana siyano depuis majme alsa be labe na. Oh, me osera kulo ma. Ele ga ni do eba tam. Ntaro la. Ay minata ni wonni ga suru sa. Itna je. Ni afingi ya fini surman don ndala. Ma fem sanga ne ma itna eto ra kunare. O me ne ga samaro beta ka film. Samaro flene ya fe. Te samara samo ko mo ko samara ta bla tile ko. Eto ra wili warde te. Oh, minata yene yisi da. Mun daraga. Daraga be. Ah, ni wana daraga do na so ma de mo ko ba be bo. Ama dese sa ni na badi ni sa. Ame kalogele be kan ni nan. Kalogele. Re kuma fokate semangele bo. Semangele ngam sensa ni ma fi ngoni biga senga do. Kalogele na ne urisa. No, no nyana ko jibu. Oh, daraga be kananta kana irila. Ne be mun don na kula. Kai la dore ga bonya ye. Ya kai sa mana e kon baro kon mana na fefe sangoni ne koni ne be mun fuyi. Ai be fa faire. O mo si mile na irile ba do nga fuki ga waduro nan kallamani la. O fana yace. Oh. Fana yace. Oh na ata kana ke. Ye kare yasa yen yasa lasa. Yere ba ga yasa go do. Fago ina alu nyulusa. Zamere je ko klo. Je. O mara robi bulanna. Atonga na irila. Mima o keleni fana ni courant ke bayana e be jege sa. Po ni mana konta ko ro chuko ba fa ay war tienro do ay war tienro do buloda. Ada ya na bore ya. O bore. Sigura mo ko be konta na ngoro. No, ni jela ko jigo. No, ni jela. Ima bonya. Yeah. Ana charare. Meda. Ya. Meda nabe dugumara. Ndana ay ngune. Meda ne mu. Njero ni chekaine. Ni chekanyoro. Ni san wafla. Ni san wanan. Meda kon be kura. Hawo. Mega wardo rodi fina. Ni so waglin ke maduru chere mason adola. An kala ga nyala to ko dola ko. Ni kale kele ani. Ni fenta man sambo. E bolongo dangare be no ko fruina. De bine dorano ai madele ga fokar sa ngata shopping ke anti ta fushi ke ame tinto ya. E bolone sa gorori. Masa. Ite invité anti ta gorora. Na so on tra be do ngafona. Mari ye cheninge. Muchen. E ba doni wari sur la dien ko mla ka di ema. E fa nga bolo to ko di samna mun dun sita minata. Senata we gabugula. O msene. Ngata kana di machine. Minata. Lebe wa duru ne war ko chega war la go de ma kika ta nas Aflene. Nante yebsa ga jikala ga. Aga mago. Da, ya mina dura karla. Daraga. Ndeti elaya. Iben dusa fanana. Eflewa afla aga maga. Ndendo ko na ibulu. Ina fam. Nere kwani mizi nere tan kan mada babai. O tsiga kyo. Ele tamfo. Ele tamfo. Min kara ne to le foge. Ai. Ni fana ko ne kuma. Ai pasi buya era tin ko era ko na la bli. Ni tsiga war bedi e ma to ni kuna war ka bebo ga dima. E tra fo baba ka alle bana ko le so ka fage. Ele ne kuna war bebo go de ma ibito do machine chapola. E machine chapola. Mun ta do ala. Ne re manyine na songo kwa. Ngera yoro jambuli fuye koy. Kata sugla na songo tambulu.
Jalo bene faka koy. Balosa, c'est la RLA, et tiens, nous, Bekulula, tiens, nous, Jalo. Nah. Ni nga buru bla ram nata. Nga buru la. No, ini dawa. Kini dawa. Ni fa sampre nga. Aku. Jalo. Dema. Fwadei. Every na sweet. To ebi to nebi era sakadu. Ko sasa ki beta sukula. On est dans la sukula ke jalo ne be fele be dumin do ko na ko dum. Na dum do la dinne. Fo ma de me moto ko kare namna. Abran ma dara du yana ini. Bila no man ta mo funa instrument ko. Ka fi de. Ale. Jalo dimo era sigira ya horo la. Dimo ale nesrala. John, John. Mi bani nene anga Portugal. Awa mena. Afa ko ma ki bani ne Muhammadu. Jalo. Ika kenga ire tigi neru. John, bili bai. Afa ko tia. Ni adu. Afa ko tia. Kafe gitia. Comment? Nga daga de kume fenga sisi de. Comment? Nete. Atara voyage là. Jalo kume kuma la sanu. Dogo ka be baleni ke. O joy. Aide du wono kulala ko ka du mangane gata. Ulu yo be peremperena. Uga tokoroba de bora ka kuma fede kuku nemne sansa. Ne fa ne bo galon tiga yewa inne ko nan tanyo ko. Ay ma ka ci boy sena. Ne anye fa na me atara voyage la ko ni ala sona makabi ga wari ni ga bleni. Ya fa me ne fa ambe malien kelondi. Malien te. La mesa. Anga na kete nto ne tiede du. Nyama ikan sutura ala kama. Wari me sara tuga muna ame fere ke ga sara. I cey duguna. Nya nyini ka ye. Afra nyana ko yanu. Nana nye kuma fe na. Ebe dese ki cenne ga wasara war sara. Shore ne mena ni convocation ne bena. Ni fa ala kama. Ne dawdi. Ala kama. Shore ne bena ni convocation ne bena. Ko mana sura. Sonu. Mba kilichi. Ni fa o fene duga me ko dugo no fa dugo no. Ne wardu. Ali e ka wari ke. Ne wari ka danso ko da to ka ke mulo bale sa de. Ikulo bala kana ne tenne na ka dugo na tugunde. Okay. Ya ne. Ida te ka bo. Ikulo bana. Ida te ka bo. Anda jebe. Yuko ne be ne ke ki ka jurube en chelawte. Ne ni convocation na ne posu ne bena. Ini polsu te de. Polsu so ka na janga dugo no. Mo ko mulo bali. Ni o posu ta me sasiri kula. E ke na de fene je. E te ni mande wolele ngato no. Anda jebe la hara jugui. Ni bubara ko fe go zadra m pushe. Ni ala se il se de machine talare. Voilà, il se de machine talare. Jalo. Ni surate ni cenga ko man ngone. Jalo ay sa odabla sa. Jalo ala ma don jen sa jalo. Ni ma dan ma wole kana. Ayo ro ma cenga. Cenga ro ma cenga. Fle du so de gabuta. Ne de kama cenga. Molto mo le cafe de. Ta sukula. Butin dia sa jalo. Ulanta wole. Yo nan san so ta sa ta sukula. Butin dia. Jalo ma wole. Te fina sa. Jalo mi nga dogo ni ma wole. Aw. La nga sonda.
Mina to yange. Itu wata kanga kona dia. So kona dia. Tata, ira tata. Ira tata. Nakapida. Ni tawule. Tawule. Hadi ni acha so lahara ne bitano. Lahara. Tawula. Doso ko fe ta so. Kila doso. Ai ora hao. Wallahi hao. Ai hao. Ajala kama nakulala ibito do chapeau jugu sako koro blale e sigiya kene e flow me la million do muso la no furu la ne be teme kan flancha mai u parler no brésilien nyuma ne be kan shige muso jalansi la keme fla kebe to fo baba yana tafo kase ni nyuma wodi la be fo aw nyena ka okana na nyama da nyoma e be nyama da minuma no be brésilien dona e ga vino no ga fie kenya est-ce que aw da ko le kenya me ya bonyo kona ya do warti ku muna be furu edi jone ga champion baba de dina ma ko e klo bala edi na ma bole ma furu la baba ko la bole ma sisi ya kra tene ne diri mo o ma fika ne toro de amma fika de sala mesi sanga dine mare ite ga dere medine ma du ngona ne ba kan senga de ki balo nta o mesi gele lim takibi ni daninga ntara nga barala chibene na mute efe kuma wa meni bela ne mena ni minata ma do suru bala ki fini la je akofela pare no fo ya no ni ne cheto tara sa ko ne bito fo baba yana sa wo ko chef na be na fi yake ebi kunu flegan fo de benen dumini che nga jiro gan na kan bala ba ma fla bang te fengele na ndoko ba masa doga nantija e ma koro ere ni cheche nyman bain war ba ku ali chaya ga boyenge wari beni kun chogo minata mo be se ga fogi be mulbala yenna ali bi jore ay koro kene nare ito munyu ne me fantan furla ne be mufo me taga ni fe no kata ni sedu kan kenkelente madame ne ma fongun nana korogo kumarila wala me donori nana korogo kumarila kasorote taga 600 donc il refa ganyali séduction mondiale tellement tigi ala ka tella ka cirengo ne kan ka taga dugo nana wa kan ka ta baregero do la baregero bam fiance président fle ko fle ina fe mais arrivé période de fente nguya anna serega mugo wa warsara yora mugo lati so jugu sara che fina nyabene na sauve ne jugu sara balia wala anga taga Mse, Grone, Samarodo, can you marry that? But Bashite, Lamsanudu, say, well, I'm a Bashfitina. I can't talk with you. Ukadia. Okay, problem, tell a nice thing. It's your offline. Nah, how is it again? Well, I'm Bashfit. Bashfit. Abin Bashfit. Haiti fama. Algo sanina boraga wuli. I warda cha fama. I want you cook.
A cɛ bɛ yen basi foyi t'a la. A bolo bɛ kisɛ kan yɛrɛ yɛrɛ de. Awɔ a bɛ dɔɔnin di yɛrɛ de. Ala walayi a bɛ kɛ cogo di wari tɛ. Komi kɛra. Jalo dun ye mɔgɔ ɲɛnama ye sigida la yan. Jalo de kelen filɛ ka ala minɛ ka taga kɛɲɛ dɔ fɛ yen ka taga juru ta. Juru. Siman tɔni kelen. Don o don o cɛ de bɛ ka bɔ an fɛ hali sɔgɔma n'a bɔra n'a kun ye jalo sɔrɔ a tun b'a faga sufɛ tun tɛ jalo kɔni lahara ne seri mɛ o de la an denmuso cɛ ni bɛ se ka min fɛ a ka dɔɔnin sara ka bɔ juru la sinon a ko kɛtɔ dɔ lebu ye dɛ cɛ yɛrɛ ko k'a bɛ na ni communication ye kɔni di jalo ma kɔni b'a dɔn jalo kɔni nana don kaso la o ye ne jigi tiɲɛnen. O ye tiɲɛ ye jalo dun ye mɔgɔ ɲɛnama ye n'i ma jalo ɲɔgɔnna mɔgɔ ɲɛnama tɛ ni sigida in na. An yɛrɛ ka ne t'a dɔn jalo yɛrɛ ni siman ta ka kɛ min ye an ka so filɛ nin ye kalo joli san joli so b'a cogo la jalo taara siman tɔni kelen juru ta a kelen ma don so la ne t'a dɔn jalo taara ni siman ye yɔrɔ o yɔrɔ. Ma ale bɛ t'o siman ye cogo di. ko ni fini nɔgɔra a bɛ ko so kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. Ne kɔni bɛ fɛ ka jalo sutura nin ko in na furuɲɔgɔnya la n'i cɛ sutura ala b'a barika don don ni nin juru sera ka sara ne bɛ tiɲɛ fɔ jalo ɲɛna n'i sera k'an dɛmɛ ka fɔ an denmuso cɛ ɲɛna hali n'a kɛra 50,000 dɔɔnin a k'o sara la n yɛrɛ bɛ n débrouiller ka boli k'a to ne ye. Awɔ n bɛ tila ka kuma n'a ye n bɛ tila ka ɲɛfɔ a ɲɛna n'a kɛra cogoya min na n bɛ kuma i fɛ yan mɛn. O bɛ diya n ye kosɛbɛ o bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ ye nka Umu kana kɛ k'i bɛ tila ka fɔ a ɲɛna ye. Ayi n bɛ tila ka ɲɛfɔ a ɲɛna ni Ala sɔnna. Arnɛ e taara ni Salifu ka siman yan. Wala sisan nɔ i bɛ tila i bɛ katakatigi wele i bɛ taa ni Salifu ka siman ye siman minnu bɔrɔ dafaralen don i b'a bɛɛ loger quoi i y'a mɛn wa. Voilà i bɛ papier minnu bɛ yen nɔ minnu viré i b'u bila kɛrɛfɛ furutigi ninnu bɛ na u nɔfɛ i y'a mɛn wa. Voilà i ka taa i bɛ fɛn ninnu loger quoi siman ninnu fɛn quoi i b'a u yɛlɛma bɔrɔ kɔnɔ. Salam alaikum. Ante. Jalo. Ante Jalo. Jalo. Tonaza. Tonaza ninda bila sasa. Ni asenke ni bitefe. Min kol bla mo nyebe na mawari. Ngoni na kunyode mina. Ya wadia. Ko mina di mani na kunyode. Iski sa tonaza iski. Sikala na wadia. Sisa ibado ni ite adama kante da. Open night hinsa. Ne t'a dɔn. Mais a kan nana ka bɔ Côte d'Ivoire k'an bɛna ka wariw sara komi ne ka wari kun taara open high la k'an ka taa. Ne ma juru don open high la ne juru don e de la. Awɔ kɛ n bɛ k'o de ɲɛ f'i ye o komi e ka juru bɛ ne la ne ka juru b'ale la ne bɛna taa o de minɛ ka na quoi. I bɛ siman ta don min na e bɛ taa ne ya e ye siman ta don min na i nana maɲumantɔkan fɔ ne ye siman d'i ma. Kalo joli ne bɛ t'i fɛ fɛnɛ i muso bɛ n damagoya. Jɔn kan wa. Cɛjugu bɛ t'e fɛ yen nɔ ko muso wa. A cɛ ka jugu wa. E muso cɛ ka ɲi. A cɛ ka jugu a cɛ ka jugu. N ka wari di yan. N m'a d'i ma n bɛ t'o fɛ ni n seginna a tɛ dɔgɔya ni Ala sɔnna ma kan u tɛ dɔgɔya ka tɛ dɔgɔya bilen n'a y'i dɔgɔya dɔrɔn i sen fila kɔnɔ a maralen tɛ hali dɔɔni muso man ka tɛ ka a cɛ terikɛw fɛn garantie dɔrɔn de bɛ yen fo n'i b'o minɛ garantie la k'o d'i ma. N kɔni bɛ min f'i ɲɛna ni n ka wari ma na ne bi de d'i ma ni n ka wari ma na n bɛ taa nin déposer police la. Ni n ka wari ma na n bɛ taa nin déposer police la. N y'a mɛn a bɛ na a bɛ na a bɛ na a b'a ka tile yɛrɛ cɛ ka garisigɛ ɲuman d'a ma. Jalo n ka wari dɛ. Awɔ a bɛ d'i ma a bɛ d'i ma. Kasali n den ko kulo sɛbɛ kala. Mɔgɔ lankolon in tantɔ i mɔgɔ nasugu yɛrɛ de bɛ juruden nege bɔ mɔgɔw la quoi kana nɛgɛ k'i nɛn don kɔrɔ n ka juru ta ka don i la
Arne, la femme il fait. Arne ne mi blague. Elle va pas comment. Sinon il fait. Et on va quoi de. Ma ouais pour ça. N'importe quoi. A bɛ ɲɛnabɔ n'Ala sɔnna, n bɛ tila ka kuma an fɛ. N'Ala sɔnna. E tɔgɔ kamu ne tɛ? D'accord, Jalo dun? Kɔni basi tɛ Jalo la kɔni. Ne kun ye kankari min da, on dirait que kankari kun ma se e ma. Mais Umu de nɔrɔ ni Umu ma kankari lase ma. Sinon ne kun ye kankari da k'a fɔ Umu ɲɛna k'a fɔ mɔgɔ si kana na an bɛ ka kuma fɔ ne ka du kɔnɔ yan. Mais comme e de don ne bɛ maloya e ma. Sinon ni mɔgɔ sugu min don ne tɛ nin kuma yɛrɛ kan ne b'i gɛn ka bɔ kɛnɛma directement. Mais comme e de don ne bɛ maloya e ma. Mais e bɛ se ka taa fana wa foyi t'a la. E bɛ se ka wuli ka taa sisan i sigilen tɛ yɔrɔ min na donc voilà. Mais e de don n t'i gɛn quoi min maloya e ma. Voilà e ma. Voilà o dɔrɔn de don. Ne tɛ k'e woloden ni Ami. Ayi ne woloden ni Ami mais n ko a kuma kana fɔ ne ka du kɔnɔ ne y'o de kan ka da. E bɛ se ka taa. Ne tɛ se ka mɔgɔ gɛn ni man di ne. Ne tɛ se ka mɔgɔ gɛn a ka di ne yɛrɛ mais e filɛ ne bɛ maloya e ma kojugu et puis Jalo fana ne terikɛ sɛbɛnba de sigida in na yan. Donc o bonya kama. E tɛ fɛ k'i gɛn mais e bɛ se ka taa. Sinon Umu tun y'a fɔ ɲɛna ko Ami ka furuko ma diya e ye. Ne yɛrɛ ko Umu ma ni den fa ma sɔn a ka don furu min na i kana n'i ban o i kana na a fɔ k'i b'a faraba ka don la sabula den bɛ fɛn falen fɛ nka Umu fɛnɛ i ma sɔn k'a to ne ta la. Ne dun y'a kankari. Kangu, i nana ci min na n'an tilala o ci la t'i ka ci la. N y'a fɔ a ɲɛna a kana na den jagoya don furu la. A filɛ nin ye bi den tɔgɔ la kuma tɛ se ka fɔ Umu. Se ka fɔ a tulo jɛra tɛ se k'o ka kuma mɛn. Umu o de ye problème o de kama il faut k'an k'an cɛw ka kuma mɛn. Muso muso bɛ yen k'i furu cɛ ka kuma mɛn hali barika tɛ don i den na. Voilà comme Jalo fɔ y'a mɛn i ka foli fɔ Jalo ɲɛna. Umu yɔrɔ nin ne kankari da e ɲɛna yɔrɔ ko Ami ka tɔgɔ kana na fɔ ne ka du kɔnɔ yan nɔ. I tɛ ne ka mɔgɔ wele ka na ka tila k'o baro bɔ yan nɔ ne sigilen ne dalen bɛ so kɔnɔ ne tulo b'aw la. Yɔrɔ ne ye kankari da e ɲɛna yɔrɔ basi tɛ. D'accord ni bɛna taa n ka yala la kan. Ami ka kuma kana fɔ, Ami ka kuma kana fɔ. Ne t'a dɔn mɔgɔ bɛ se ka den yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na ka tila k'i ban o la ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Ne bɛ e lamɛn Kangu e tɛ o a tɛ e la o fo ni mɛnna n denmuso ka wari ta k'a tiɲɛ e n'i cɛ lakasa in na dɛ a bɛ ne de la. E cɛ bɛ ta ka taa juru ta e bɛ sɔrɔ ka na ka i jɛngɛ ne da la k'a bɛ tantɔ a bɛ tantɔ aw tɛ o. Oui. Ah. Bonjour. Ça va? Corne ma mère. Non, il m'a mère. Comment tu connais? Wow. Assez où? Tiens. Comment tu connais? Arabe ça. Université. Université. Bien connais. Ouais, arabe ça. Ire, hakili kadire. O tɛ diya Ire ni la dɔrɔn i nana ari mamunu. On tun bɛ yɔrɔ in dɔn a kɔrɔ koyi. Ah bon. Mais n ma se k'a bila n kunna n ko farafin bɛ baara kɛ yan quoi. Ne tun y'a imaginer n ko tubabuw bɛ Allemand ninnu de ka baarakɛyɔrɔ ye yan ye. Non, ni an yɛrɛ tɛ. Mais n m'a jateminɛ k'e de b'a kɛ. Ouais, bon, a bɛ kɛ cogo di diɲɛ bolola sisan. Walayi. An yɛrɛ farafinw yɛrɛ bɛ entreprise baw dayɛlɛ sisan. Baaraw bɛ kɛ. Yɔrɔ ka ɲi yɛrɛ de. I cɛ dun a ka kɛnɛ? Ayi ne furulen tɛ koyi. I ɲɔgɔn muso ɲuman i ma furu? Mɔgɔ ɲɛnama tɛ ka sɔrɔ problème y'o de. A banna de mɔgɔ ɲɛnama de tɛ ka sɔrɔ. Mɔgɔw fana ka wolomali ka ca dɛ. Wolomali ne tɛ wolomalikɛla ye yɛrɛ. E ko ten. Ne tɛ wolomali kɛ ne ka wolomali kɛ ayi o kuma t'a la. Ni ne mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ san dɔrɔn n yɛrɛ bɛ faga fo. N ye mɔgɔ ɲɛnama sɔrɔ san dɔrɔn o kelen don. A bɔn. An bɛ dugawu kɛ Ala ka cɛ ɲuman di wa. A banna e tɛ cɛ ɲuman ye de. I yɛrɛ fana. I terimuso k'i wɛrɛ. Koro. Awɔ. N na ɲinɛ nakun kɔ sɔɔni. A bɔn. N nakun fanba y'ale yɛrɛ de ka ko ye. A ka di kɔni. A ka di dɛ mais n'i y'a jateminɛ k'a fɔ e ni Koro ka o don o kuma ninnu na est ce que e tɛ ka farinya Koro ma dɔɔni wa?
E ka ko teliya ma wa bon yɔrɔ muso ka fɛɛrɛ tɛ ban n'a fɔra action fitinin dɔ de tɛmɛna ne ni koro cɛ action tɛmɛnen ani sisan cɛ ça fait 4 mois ne bɛ koro wele a tɛ téléphone ta n bɛ n'u ka yɔrɔ la a tɛ bɔ o don yɛrɛ a ye téléphone ta a kɛra surprise de ye o ye action fitinin jumɛn fɔlɔ non bon olu ye gulolako ye donc o tɛ se ka fɔ mɔgɔ ɲɛna wa o fɔ dɔw bɛ yen nɔ ne tɛ se ka kuma o bɛɛ la a fɔ dɔw bɛ yen nɔ mais n'ala sɔnna ma n'a fɔ don sera n b'a f'i ye n y'a mɛn i y'a mɛn n'i bɛ se ka nɔgɔya bolo kɔni tiɲɛna a bɛ diya ne ye koro ye ne dagawuli de ye mɔgɔ ɲɛnaman don bon an ka fɛn bɛɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi i m'a ye depuis an fitinin an bɛ yala ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛɛ tiɲɛ yɛrɛ la kɔni ka di ne ye n'i bɛ se ka kuma a fɛ walasa a ka sigi a cogo la fɛn min kɛra ka ban o kɛra ka ban ne t'a dɔn i ye mun k'a la dɛ mais tiɲɛna a digila fana na mais n bɛna jateminɛ n bɛ se ka mun kɛ n bɛ n seko kɛ quoi a terimuso ye e ye donc ni e dɛsɛra a la jɔn de bɛna se ka dɛsɛ a la o kuma kɔni t'a la an bɛ ɲɔgɔn dɔgɔ woro na fɛrɛ n'i sera ka dɛsɛ awɔ o ye diya dɛ n y'a o ye mɛn diya yɛrɛ yɛrɛ n'ala sɔnna a ma e yɛrɛ bɛ nin baara de kɛ ayi non n ti baara la n ti baara la i b'a dɔn e ka diɲɛlatigɛ bɛna fɔ a datugulen don dɛ i tɛ furu la i cɛ ka ɲi wale i cɛ ka ɲi i tɛ baara fɛnɛ na baara dɛ mais aw ti mɔgɔ ta baara la yan bon e ye ekɔli kɛ wa awɔ n ye ekɔli kɛ ah bon awɔ n ye bagi sɔrɔ n bɛ licence la mais diplôme de ma di n ma fɔlɔ quoi ah non o tɛ problème ye sa ni yan baara ka di ye ne yɛrɛ ye yan chef o ka di n ye dɛ yan baara ka di ye awɔ ah non o tɛ problème ye a tɛ b'a k'i talen don ka ban o bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ i ni ce n yɛrɛ non o tɛ foli k'u bɔ awɔ i ye muso ɲuman ye merci i b'o mérité merci i yɛrɛ fana ka ɲi ayi n'ala sɔnna ma sini voilà i bɛ na awɔ 14h kuma ninnu donc parce que an kan ka heure dɔ kɛ 14h 14h est-ce que o t'a sɔrɔ ne bɛ ci la an t'a kɛ 18h 20h ni ninnu kɔnɔna na o b'a sɔrɔ baara jigila bon o b'a sɔrɔ tiɲɛna ne jiginna o b'a sɔrɔ n taara so e tɛ se ka ne kɔnɔ bureau la bon n b'a la n bɛ temps ɲini n'i ye temps sɔrɔ n'i ma se ka temps sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn rappeler mais ne kan ka kursini dɔw kɛ bon ne bɛ tila o bɛɛ la ka bɛn 19h ninnu kɔnɔna ma i tun bɛ n kɔnɔ yan dɔrɔn an b'a ayi mais e fɛnɛ ka bɔ 18h o tuma e parents tɛ fɛn fɔ o la olu ka fosi t'a la olu bɛ fa ne ka baara de sɔrɔ baara ɲini tɛ ayi mais 18h kɔni o tɛ baara kuma fɛnɛ yɛrɛ an ka t'o la sa désolé ne yɛrɛ ɲinɛna k'e ɲininka tɔgɔ la i tɔgɔ i fada ne bolo ɲɛ bɛ ne tɔgɔ dɔn ne t'i tɔgɔ dɔn mami non i tɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ ka di ne ni tɔgɔ bɔlen tɛ d'accord problème t'a la babi vraiment n'i sera k'i jaja i terimuso ka ko in na a bɛ diya n ye kojugu awɔ kɛ n y'a mɛn awɔ y'a selen yan n bɛ fɛ ka taga bon awɔ i ka mun fɔ oui ka se ni ɲuman ye awɔ nka se bo yen k'an bɛ o la awɔ k'a sɔri fɛnkɛ tɛ sɔrɔ 100 n bɛna essence ok voilà bon i bɛ nin minɛ ayi nin cɛ ala de a ye dɔbɔ nin na sa dɔbɔ nin na kɛ ayi nin ka ca ne ma i tun bɛ dɔbɔ nin na essence sɔngɔ dɔrɔn hali 100 tun b'o ɲɛ non a ka ɲi a ye ni ce ala ka ca n ka foli f'i terimuso ye awɔ n y'a mɛn awɔ k'an bɛn n b'a fɔ a ɲɛna merci beaucoup awɔ k'an bɛn yiri mɔgɔnin kɔni n'a fɔ ko nɔgɔ dɛsɛra kɔni walahi yiri mɔgɔnin b'a fɔ ko nɔgɔ dɛsɛra a bɛ baara de wa a si de wa e bɛ taa e kana diplôme yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ e bɛ taa
Cher public, ici votre artiste Kara Design. Donc à bord à fois il y a un film kura Fanta, il y a une série kura. Donc à fois il y a une fara Janfa, Furujugu, une fara Oluga. Donc à fois on avait blanc mardi au mardi. Donc la famille a comme courant qui est innocent. Après il programme est respecté. Mais à bloc on a chaque semaine un épisode qui est dans ma. Autre maintenant qu'on fait un numéro de téléphone mais vidéo famille. Donc numéro voilà qu'on va produire associé à un film na. Qu'on va se ou à publicité au Gachugamla. Donc après que vous voulez le numéro na. Ani mamu numéro banaka la délicat en dama. Donc après que vous voulez le numéro que là. Donc restez connectés, abonnez-vous. Ciao ciao.